balmo ciden ka sunna tundo na ye salli kutuba kalate o ya sur micro kote muso te ciden kamme na ye kutuba kala cewuye abe jigin ani birali beta muso fe abe muso fana damana kere yani u damana wajulu ye ko ke muso ye o ye ciden ka sunna don ke ba ko ni micro be awun bolo ni ye kutuba kala kutuba laba muso fana kere ya ni wajuli doye ani hakili jigi do komi ciden tumba ke cogomi ni micro ti bolo ni ye kutuba kala cewuye na ya suru micro ti bolo ibe jigide ce damado be farayka ibe ta muso fana fanfela la kata u kaddamana wajuli do puye o de ciden ka sunna mais ni micro bi bolo kaba utilo bi kanna ibu de wa damana kere ni u kaddamana wajuli ki toy joyoro la o ciden ko akon muso akoni ka farda salli duru salli ko sallu u chogola ko ka wakati koloshi yi ka sungalo su hari ujurani darura kera sababu ye juru mununta sungalo temenen ko fe yi ka juru sara yi ka tafe bolo koloshi yi ka chela bato yi ke nyamare ni fengo fenye ni sheko balaya ke minte ala sosoe ko yo malikama do ala be malikaw de bila malikaw ku wele malikaw be muso wele qiyama keneka be kunka ube bile ka swala ube arjanna da shegi mbe da yele yiye ka fo muso masina arjanna da shegi nda yele len fule da min kadiye dono oye da min kadiye doni oye muso aka joyoro badde be ni islamiya la islamiya ma nyina ko de anyo de fo anko islamiya ka sedu su folo kera muso de sumeya mo folo mi nyi islamiya de mena kan na folo ka financer fo cide sallallahu alaihi wasallam amba khadijatu ko marasan de tundo me ko marasan min do ale tunte waya sikede aba no de la waya sikela de babolo ani ciden yere yen nyogondo o de senfe tuma mi alebe danna ya mawde nyini cewu kwa kan na fulu duma abeta ewa ko marasa ya kenai jamana kofe dugu kofe uye ciden ko faye aya kan na fulu ta ka di ciden ma ani ciden yen nyogondo de sababula ya jogo do ka danna yaw na kala halado ako ciden ka le furu ewa kan na fulu aya kan na fulu labila ciden yede sallallahu alaihi wasallam amba khadijatu ya kan na fulu labila ciden ka demeni ayire fangai ka demeni ayire ka hakilnai ka ciden demeni akan na fulu amba khadijatu fo kata ciden samanyi na ko hari ni ciden ye saga min faga namba khadijatu te jian kono na termuso munumbe ciden bu ni yorobo amba khadijatu ye min kay na manyina atumba termuso ni yorobo hari na ye saga faga amanyina ko fokota sa sura de be qur'ana kono ko suratul nisa muso ka kiru de bo kono sura surman do be suratul talaq muso ka bilali ko de be sura kono sura do be yere muso do tara to maka wele maryam sura to dara ko suratul maryam ale yere to foras alafe aya kono nabi nyuma aw muso de yu bange ciide aw muso de yu bange doni ka baga bele baw ni muftin karam mo baw ciidi tigala nganaw aw muso de yu bange aya janto yere la aya yere kolosh akana yere to jiya bolo akana yere to jiya dunkew bolo jiya ani jiya dunkew u yesilembe fengo fenna sisa silamaw cela o yesilamaw ko muso nu ka demisenu de jiya dunkew jiya dew
jinya silamaw jugu u ka kalimu ka kumaw anu ka filimeli fɛnw u y'a bɛɛ ɲɛsi silamaw ka musow ni silamaw ka fɔnankɛw de ma bi a y'a jantaw yɛrɛ la u kana taa n'aw ye dɛ ala de y'aw bonya ala de y'aw karama jahiliya la wulu y'aw dɔgɔya dɛ u tun t'aw jate yɛrɛ silamiya de y'aw da da la silamiya o de ye muso don da la a kana ɲina silamiya kɔrɔ ye a ka janto yɛrɛ la hijabu a ka janto hijabu la dɛ ciden ko sinfani min ummati lamu arahuma min ahli nari a ko mɔgɔ kalite fila bɛ ne ka mantonw la u bɛ don jahanaba tasuma de kɔnɔ ne m'u ye fɔlɔ dɛ u bɛ na ne kɔfɛ dɛ irjalu ma'hum shiyatu kadinabil bagari yadribuna biha an-nas a ko mɔgɔ kalite fɔlɔ olu ye cɛw de busan de b'u bolo komi misikun u bɛ mɔgɔ tɔɲɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'a ye harisa sarahu bagaw ye ninnu bila sahibu surta ko finitigu minnu bɛ mɔgɔ bugo k'u tɔɲɔ finitigu minnu bɛ kɛ mɔgɔ bugola k'i tɔɲɔ k'i bugo k'a sɔrɔ hakɛ tɛ harisa sarahu bagaw y'o bila olu kan mɔgɔ minnu busan b'i bolo bɛ mɔgɔ tɔɲɔ ka bugo fu a ma bugo kun kɛ nin ye fɔlɔ ye filanan cidenw ka nisa'u kashi'atu ariyatu ma'ilatu mumilatu urusuhunna kasinimatil bughtil ma'ila لا يدخلون الجنة ولا يجدون إليها إن إليها لا يوجد من مسيرة كجا وكجا أرواه مسلم كيدن كو كاليت فلانا ويم مسود فيرا بوچا من بو بولو ميو سطورا لنته فيرا بوچا من دي بو بولو دي مسلاميا سريا يه چوغولا نيو يه ولان كولون دي باكي كتاما harisa sarahu bawo ko chogodi ninna muso fini chaman pa bolo mi aya be kala aya kala ya akala ka surunya na yu dowta ka farkolo sutura ube fini fula bolo de mi ay fini fege lendo na ye fini ndo min be fini nkoro iba ye ni fini sanfelay fini fula la de me sariya la lankolo de fule katama ube ye fini aya kala ka koro ayerela fini korolen bala inya ba ka fitina yoro be inya ba ka fitina yoro bela fini nkoro teleman ka korola la fini fulala mesariya la lankolo de fule katama uka akomuso munun be do tasuma kono kute do arjanna kono kute hari arjanna kasa soro nuna uka mankutu de fule ninye fera bo chama bu bolode mesiriya me sariya ye chogo da lankolo de betama awa ube ukundila dilan chogo dola ka mesi do kunna ube kamisoro siri chogo dola musokele abe komi niya ya abe komi kunkolo fula de bala asini matili bugoti nyame sugu de jingo fulo de be wala kirenya ni musoka kunkolo ni muso sugu ayu kunkolo misaliya komi nyame mi ni jingo fula bala ni muso lajje akundila chogo misoro siri chogo abe komi kunkolo fula de bala ulu yere jengena kabo ala kasirama ubu nyogona muso fana jenge u yere fe kiden ko ni muso sugu akon nunun te do arjanna kono uti arjanna kasa soro unun kono ako ku be do tasuma de kono ambe ala dele ala kan islama muso kisoma ala kan naw kisoma donc aya yere jija aka yere sutura